Ambi tanga nyini Ala fe kabo shetane toroma shetane min ni Ala ya danga ka jashi ka lafu ka barka ban setigi Ala ya bo aka hinana yira bonye o min kera asababu ya Ala kan kishi ka bo oma amanga baro damne ne Ala togoye Ala minga se koro tambe kamasa deli an sigira ale nyada bonya min kama Ala kanga baraw ke Ala kama baray le solli akachiba sanmanka ambe solli aka kerengranen kan ka solli Aminata de kan ambe solli Abdullahi de kan Ala ma nafarani abarkai Ala ka hinaw ke akan ana sumago sanma belajele fogata se do mima alhamdulillah mbadeu anga tariku jofe muga ani worona ka ben le 28 12 mois 2018 bi anga taruku jofen muga ani worona amina kana faradoni ko tneke gashiye baw nyefolu dedu ame feka wala wala luke awye wala sa awka famuke wala wala lu de kadara konnana la halaya munun be ni wati nunun kono sanga min ni o jombe adama dew nyakoro ka o sanga fo mawye la hale munun be ko jukoro ka ulu wo be doni ko dona ni famo nyinina haklitigi ka adda awye kenaka wala anaw balma kedo anaw dinkedo anauka kalandendo Abdullahi Karabenta ne aw yere bele jelembe adombi mogo dogolente aw bolo réseaux sociaux kan mogo dogolente ble aw bolo karamogo no fetuli la karamogo ka ko nyenyini na faso de nyumaya la faso joli la chien foli la aw yera ya don chemin ko dogoya ti kelesa ni ye dusu singa kibi batiga ni ayi o tita yoro jan wala matigi Karabenta amina kana doni lakali kan nyogo munum be nulu duskun toro lindu minun be ni degun kelendo ka olu soro o dusukun na ko dusukun furake ka degun bo ala pew mo muno fana be ni olu tay fili ka o mina o tege flama ko bo fili kono wala sa gele min be olu nyakun klina na am se ka bo kono chuko mina mamunu fana be ni ulu fana tadi tugu banchiya yere ka ulu fana jira aula nunu tati ma famuye nunu yere tati fili nunu tayi tugu banchiya dihi ko mau fana jira aula me haketo nyini ibina ni kasheti min lame na bena iduskuma anga lagini de yi oyi na dumata jimi sirafe kan bende sabla mina chinyaw de wogobe ka ulu da kenaka bamanongo chinyam makuni ngalo kuma lembi se ala o kama chinya do bi anga ulu fo o ti fo ni fanani o ti fo ni banani
o ti foni dambe lagosi o ti foni mababuru jay an delilen te ola ne karabinta ma o ma bine don kabiri ne kunugo fobi demiseni yala ni bora ne fanani ani banani no ka yoro mina mba fe ika fonye filibi ma soro nganti bo fili kono e halaki tamashin wala alhamdulillah nesigira awye bi o kama ngonga tariku jofe muga ani worona mina faradoni nga nyangumana muga ani wolonvlana ami soro ka nyogon soro anga ladala kena yeraka nga nende tariku jofe muga ani worona kasheti nende tani chokolata kamalidon lafia kamalido bo kumpa na pew min kuma ufolendo bi ko jira awla kenaka mbi folo ka min fo aw yene lamebo mbi min fo aw yene kanunyo ka min fo aw ye horondiw mbi min fo aw ye faso jolaw na ma nyama jo ko fe ka hakli do ko la ka ko ta chogo jatimina an laban ba mbulu shu anyara nyana kele wo kele ka jugu yira kun kele ka jugu na bela jelenye faw yen konya baw yen konya tiru ni signyo yen konya ni kere yira konya ba ye imago sara ni mayi konya ni yo don ibi faraka bo atigila ni yira konya domi saya de bi bo okololola sabla itina sika fara iyera la wala ne ba fe ka aw lakunu sinogo bato de kacha sinogo bato kacha wala ba fe ka aw lakunu aka kunu aka klaka kunu mi kunu ni folo jolina mi kunu ni folo amsarula amsar karamogo aw karamogo yi aw ye nyebo ala ni nafulo yi nga aw ye mune do aw karamogo la aw ye mune do aw karamogo la chukoti ngalomba la ka shika kuma ngalombi ka tleka kuma wa aw makuni ngalombi nyine kana sansoro aw kala mumbaw bali kawka chinyefo mumbaw bali kawka chinyira mumbaw bali kawka hakinyini munde bi aw bali ola jango aw bi jamana min do ko jamana min bi tugu banci yabulo nta kalama o jamana tede fadin koniya jamana bezon koniya jamana dembe koten kanti oma nga ni fem ke baga bonyana maw nye koro ibi ota ni ofenyi baw chini kelaw de bonyana ka fadin koniya baga bonya ka bezon koniya kelaw bonya maw bulu o kamangu jamana nyonte ni duwaw ni barkate chedo koka jamana in konfrila amena janfa munu bala o donidu amsaru naw karamogo amaw deli folo ni galama nyekelenji aw karamogo ma deli ka aw deli ni jifle nyekele maloy aw karamogo ma deli ka aw deli ni metre kelen fini ye folo aw karamogo ma deli ka aw deli doro mela aw ya ye la selila akoni ye chin o ye aw keka tuwo ako ni foka se adana ni ko mama ko ninge ibina munge wala sa akoke aw nana ni nchi afo ama blala mashima fo karamogo ye
no ye Sheriff Usman Madani Haidara ye amsaru mbe awdi ma folo ma shima fo Haidara ye wuli ka laselike ala de ya bla ka barala ala janto ne mbala ka teme nini awka bara shima se fo ala ka sababu la nati che wo nana Haidara kamna ala de nana ni iye nyonte nine ma konya idoya konya ka teme hali shini chado be amsarula ulu nu somogo bende ko munaku tubura Haidara ko obe komina nya iya don ko ala de nale do ni iye isego te ola Haidara yo fo kabiri ko damine neti che deli nti muso deli ala ka danfente mba fo mami ye kwa dia nga ala faranti jigi kana diangui wa ala baka jong blaw bake isego tala mbimbo o yoroni kono aw yaw sego ke amsaru nga ne hakilila jibi yoro min nabi ni sigira ki makun o kuma ne be aw nyini nga aw de bi femmele ka jigi kana kuma aw nola wa ne ma fo aw ka fanani ke ma fo aw ka banani ke ma fo akata mo lagushi nga ne hakila chiedo bi aw bulu nyanguma chiedo bi aw bulu aw kuma dala chiedo bi aw bulu akalla magawla o kuma na o chien yala o minambe ka do kaso de la aw bulu yala o chien o keme kunya muso de ka mulugo ka bla sokono aw bulu wa ngalo mbala ka jien lamini aw keme ka aw ka chinyeke konya muso yi ka masiri ka bla fo wagande kono ka kla ka ta bla ko sonye kono nana ko atife hali gongo ka gushi no de ankara mo ko anga sabali anga to alako na tara da sokono nyana no kuma kanyi no ko aw bakara mo ira fam karamo ma fo maye keleka ta fo maye ko keleke karamo ma fo maye nanika ta fo maye ko nanike karamo kima ko sabali wani ma sabali bi malu nga sabali nye jumenye ni bengeri kan kriye zonye du nterike kanga munke ibi sabali nkoro kana keleke sabali nkoro kana nanike sabali nkoro kana malagushi la eka sabali mbonyeni ode ajira de ko ntizonye ni munyi idabi bulu kore kuma dabi bulu neti zonye ne horondi neti shweni kelai ngolo doni bije mashweni ke wati shweni ke ni ngalo adarana ni chugola ni misali ya fitini ko di awma okmana communication min sigilendo aw bulu o communication bemi aka droit de réponse o nyini yela o ti haketa aw bulu aka ka droit de réponse nyini o haketi aw bulu o tenan ni koni okmana anya me yoro tarikula amba me ko dine ma jofio fo sayyidina ali ka bamaru o tabali la sali o kera o kono de o tabali chion fora o kono de o la bi min fo awye asira tensa aw karamogo ka sigi ka makun akana kuma nga ni galondara ala akadura de réponse nyinini kuno forindila munun be peut-être afeke nyefolo wero bi saka soro akola nga ne bi saka min ta globalement journaliste munun be na obi amsaro ya kono obi amsaro journaliste munun be aka droit de réponse nyinini aka conférence de presse organiser li o ya aw ma dia kusay ka hakel la passa sabla bi shere jamana di kono abi shere jamana di kono ministru ni fen fora ministri mima min te chiye journaliste mi nya fama abi o journaliste interpellé kuye ni forma a prévu ye jumeni député mi ni galondara ila a député bi boki jo ko journaliste mi ni forma amachi fo
mbi fe akana na ka prévu aba wele tribunal lo korota ka ta datugu de aba wele de ko ikim mako ne ministry nye zonye ube ne ministry nye ni wari ndu ika prévu ejumeni ya bomi ya kuna foni soro mi wa ne ministry ne ti zonye madeli ka wardu nga prévu fle mi fana ya fo abina jo tic tac ni fla de bina bla nyogon koro adama do nyekoro wala abina don ni ministry nye wardu obina don na ma wardu ko ngalo ne fana darala o fana bina fo me aw yawda ka ka chienga konya musoyi ka bla sukono nyana aw bolo ka kala ka osidi ko ala chie deme ala bi chie deme nga mimbi aw bolo ne madal no be ke chie aw bolo ne bafo ma kele ndi wala aw ka nyefolu be nasira dina ko nyefolu ma obana pew karamo yo nyefo obana aidara nana mission min kama aidara yo lase atlala ay foite mbili ebina mu fo dina la ebina mu ka dina la ne ko aidara tlala ni pela pew ala keme ka to ambulo ya anga nyejo ala ka duawu nyine affaire anga nyejo ala afarsugo barka mai anga nyejo ala ka damu bo anyana ka nusukun lafiya ni afarsugo noromani ala keme ka to ambulo odela nyota na for amsar makota haidara makanga kuma noko amsaru bemi ako communication bemi au de kanga bo mais jusqu'à présent ni kunkambora ko amsaru na haidara maboka kuma bati chogodi hali bi ale rika ko doni tabai ayi doni njigi kabwa kuna ayi doni njigi akabwa kuna nga neta wa encourager ko aka mo fanande neti ma shi encourager kika ma banani neti ma shi encourager kika ma bado doya me ka chiemi boy ka fo aw sina o mana fo ko ngobi bien bebi a communication sur nyoron fait bi yoroni kile sur place medanya mbidu nitunye mbi folo ne audi mbina mina seyoro mima mbafo dina nyamogo nyana audi ya fo anye qur'ane kono kwa kanyom mina alaka juruba kelena dina nyamo na ye nyom mina alaka juruba kelena wa alati son fiyaw ka awbla awde yo fo anya ko mogofla manake nyeni kelayi alati ke sabana ka chinike dina nyamo ay nyogom mine dina nyamo akana nyon kobla anga nyogon hakli jigi kuma kelena anga imamu ka kuma do ay min fo tamani jara kenaka ni otun walera otumike nafa bilibili bayi jugu munun tumba fe ka ke o ka keleke bere o ko tumi ye ko sobe o ko tuna do o filila akomi kishi ka bo olu toroma ay mi fota mani jara kenaka atale yin kuma dira ama aya jira ka fo ko alen na kumi wala nyuman don ani barka dade ko sabla anga musokoroba an mamso no yale bay ko farganya mine aydra kele ka ome aydra wulila kale basegere kata foso o ale de ya fo ko kabere aydra sira blondala ayaka sabarabo abina bayin fo watimi ayi nyongiri ki majigi ale baye kale bafu ka klaka duwa ke ay ka duwa sebe korodo ay wa allabana
k'i sigi ale bakɔrɔ ka masala dɔɔni a ko ale ɲɛ dara nin kan don min na bonyi min bɛ Ayidara kan bi n'a fɔra ni ɲɔna maaba o kana wuli kana ale ba fo ka tila k'i majigi a ye k'a ka sabara bɔ a sen na ka duwawu kɛ a ye ka segow kɛ ko ale ma se ka dan sɔrɔ o la ko ale nana ka n'o barika dali a n'o waleɲuman dɔn kɛ ko mɔgɔ min sera ka nin kɛ ale ye ko foyi sara ti sɔrɔ ale bolo diɲɛ kɔnɔ ale bɛna se k'a sara ni min ye fo k'a fɔ dɔrɔn ko a ni ce fo k'a fɔ a ye k'a b'a waleɲuman dɔn k'a b'a barika da ko ni mɔgɔ min ye nin kɛ ale ye ko ale kɛra o tigi ka jɔn ye fo ka taa se dugukolo meleke dɔw ma sabula foyi tɛna sɔrɔ bilen min bɛna bonya ka tɛmɛ nin kan imam i tun ye nin fɔ tamani ziyara kɛnɛ kan o la i tun ka banba ka o sira minɛ k'o yira mɔgɔw la kana sɔn mɔgɔw ka don k'a fɔ k'u bɛna kana tiɲɛni kɛ e ni dɔgɔkɛ k'u bɛna don aw ni ɲɔgɔn cɛ nka maa tɛ se ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ nka ye yɔrɔ jumɛn de ye o ye aw ka tiɲɛ aw ka bɔ a k'a yira jamana in kan ka bɔ nkalon bolo dɛ fɛɛrɛ jugu minnu tigɛlen don jamana in kan ka bɔ nkalon bolo jamana in kan ka bɔ nkalon bolo dɛ nkalon tɛ se ka taa maa min ko juguya ka dabila maa min ko jugu ka to a danbe la maa min ko adamadenw ka balo hɛrɛ la ne hakili la maa ma kan ka kɛ o tigilamɔgɔ kɛlɛbaa ye bilen ne maa min ko k'i b'o kɛlɛ ne maa ye e bɛ fɛ k'i bɛna faso jɔkɔ kuma fɔ anw ye cogo min sabula kɛlɛ o kɛlɛ b'a la ka kɛ an ɲɛ b'a la jogo image de b'a nɔfɛ ko jogow tiɲɛnen don faama min mana bila yɔrɔ min k'o ye nin wari in don sɔɔni bɛ ko bɛn taara kɛ muso dɔw kan sɔɔni bɛ ko denmisɛnnin dɔw bɛnna npogotiginin dɔw kan cɛkɔrɔba dɔw taara bɛn denmisɛnnin dɔw kan ko misiri kɔnɔ bɛnbaliyaw bɛ yen baarakɛyɔrɔ la bɛnbaliyaw bɛ yen bon nin bɛɛ ye jogo de ye a kana munumunu ni jogo tiɲɛna ka ban a banna mɔgɔ min nana k'a b'o jogo défend depuis san 40 ale ye nin ko bɛɛ ye k'a ban a ye wele da ka wuli ka jɔw kɛ a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan a y'a to an ka fara ɲɔgɔn kan ban kɛra bi ni o ko nana kana jɔ a fana k'a miiri aw k'a fɔ a tigi ye karisa tun ye nin kɛlɛ in de kɛ a mɛnna anw tun m'a faamu bi o ko de jɔlen don a y'o fɔ a ye sa ala kama a y'o fɔ a ye ala kama a y'a fɔ ko Ayidara i tun ye nin de fɔ san 40 an tun m'a faamu mais bi an y'a ye wala na aw ma sɔn k'aw fɔ ne b'a fɔ ko aw tun y'a faamu koyi aw bannen de don wa bi aw kɛ man di ka sɔn nka faso fana tɛ den dɛ an kana sɔn ka to nkalon bolo k'an ka papiyew ta ka taa n'a ye arabu jamanaw na k'an bɛ taa deliliw kɛ nafa foyi t'o la an ka kɔɔri foro b'an bolo o b'an bɔ an ka malo foro b'an bolo yan o b'an bɔ walahi an ka yan Mali n'an bɛnna k'an jogow dilan nafa bi yan États-Unis bɛ na an sɔrɔ yan France bɛ na an sɔrɔ yan Suisse bɛ na an sɔrɔ yan nin bɛɛ bɛ na ka na balo Mali la yan mais n'an ma bɛn wɔɔrɔ de bɛ taa n'a nafa ye nka Mali kɔnɔ ne y'a ye ne kɛmɛ ka nin ye Mali de kɔnɔ yan ne kɛmɛ ka nin sanga wuli Mali de kɔnɔ dɔnkilidalaw n'an k'u bɛnnen tɛ olu bɛ ɲini kana bɛn n'an ko balontannaw bɛnnen tɛ olu bɛ ɲini kana bɛn n'an ko politikimɔgɔw bɛnnen tɛ olu bɛ ɲini kana bɛn sabula olu bɛ nin yɔrɔ ko nɔfɛ nka aw minnu ko Ala ne tɛ diinɛ maa dɔ diɲɛ kun na kun i tɛ maa si mɛn min b'a fɔ ko n tɛ Ala nɔfɛ o tɛ a bɛɛ ko ko n bɛ Ala de nɔfɛ wa ne ye silamɛ diinɛ ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ b'a fɔ ko Alakira Muhamadu o de y'a ka kira ye
mais ka dese ka bɛn o la muna fɛn dɔ b'a jukɔrɔ min b'a jukɔrɔ ne ko n bɛna n gosi o la dɔɔni i t'o dɔn nin yɔrɔ ko kɛlɛ de don wala n bɛ min fɔ kunnafonidilaw olu tɛ dɔwɛrɛ ɲini bi futinɛ wuli kɔ hali n'a bɛɛ tɛ an b'a fɔ ko kunnafonidilaw tɛ fɛn wɛrɛ ɲini bi futinɛ wuli kɔ ka tiɲɛ ye k'i ɲɛ tugu a kan ka tiɲɛ ye k'i balamini a kan ko dɔɔni dira i ma i bɛ taa kuma ni dunwa ye o kama n bɛ segin n b'a fɔ amisariw ɲɛna a sera aw ka kunnafonidilaw woloma k'u dɔn aw bɛ minnu lase aw karamɔgɔ ma billahi a sera aw ka kunnafonidilaw woloma k'u dɔn aw bɛ minnu se aw karamɔgɔ ma kunnafonidilaw dɔw de wulila ka karamɔgɔ k'a lagosi k'a dɔgɔya kunungo diɲɛ foyi tɛ ma min lase a ma lagosili foyi tɛ ma min lase a ma olu de ye arasiba ci dɛmɛ yan k'a kɔkɔrɔma don olu de ye fɛn bɛɛ kɛ olu de ko k'olu tun bɛ taa ka taa sizew ɲini k'a di arasiba ci ma ne m'a fɔ olu de y'a fɔ o kunnafonidilaw de y'a fɔ mais bi olu yɛrɛw n'u ka karamɔgɔba dɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ o labana kan'u pan k'o dulon k'u ka kɛlɛkɛbolo dɔ ta k'u b'o dulokiba ta k'a dulon Ayidara la amisaru aw karamɔgɔ la parce que ka mandiya sɔrɔ k'a sɔrɔ olu de ye nkalon da a la n bɛna n ti maa tɔgɔ to yen n b'o fɔ parce que munna n tɛna lagosili kɛ n tɛna nani kɛ nka ɲɛfɔli don Abdulɲangi ya a ye kuma gɛlɛmanba saba fɔ Ayidara ma ni lagosiliw ye mais bi amisaruw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye bɛ ka ɲagari ni a ye ko parce que k'a b'a karamɔgɔ ka côté la a b'a ka sɔrɔ ka côté de la tɛ karamɔgɔ ka côté la a ka sɔrɔ ka côté a bɛ yen de nka n bɛ min fɔ amisaruw a sera aw ka kunnafonidilaw dɔn minnu bɛ taa ka taa conférence de presse organiser k'a fɛn bɛɛ lajɛlen bi olu bɛ min olu bɛ se ka bɔ ni ko in caman tiɲɛ ye k'a da kɛnɛ kan nka u bɛ min parce que o bɛ organiser ni yɔrɔ min bɛ sɔrɔ o la bi o de bɛ ka u bila o la mais a ka haramu ko in tiɲɛ ye min ye o t'u dusukun na farisogo de bɛ yen nka dusukun tɛ yen an ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye han diinɛ ɲɛmɔgɔw n bɛ ni aw ye n bɛ segin ka na politiki mɔgɔw tɛ aw ɲuman fɛ nka lebu ko dɔ y'i nun bɔ dɛ lebu koba o de y'i nun bɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ ala kama a ye segin aw ko joona aw ka bɛn a ka ɲɔgɔn minɛ a ye yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ si ka ni yɛrɛ bonya si ma nka an y'a dɔn dɔɔni b'a dɔn yɛrɛ bonya t'u yɔrɔ wa o bɛna nin kumakan in lamɛn k'a labato ni mun ye n bɛ segin o kan k'o fɔ yan yɔrɔ la min ye Mamadu Hawa Gassama olu tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ o yɛrɛ jɔyɔrɔ kɔ wari jɔyɔrɔ o b'o de nɔfɛ Mamadu Hawa Gassama tile kelen ma deli ka k'a faso fɛ walahi a ti Mali fɛ wa a ti kɛ Mali fɛ f'a ka sa nka ne kan ti Mamadu Hawa ma parce que bi ne yɛrɛ karabe ta ne yɛrɛ valeur ka bon n b'a fɔ n bɛ sigi Gassama dɔrɔn kan walahi ne yɛrɛ valeur ka bon o ma bi ne fana valeur ka bon o ma n k'a fɔ n bɛ n ka baara bɛɛ ta k'a bɛn ale kelen ma non ne fana valeur ka bon o ma nka Mamadu Hawa Gassama ye mun fɔ kunungo an ka nin maaba ninnu ma a ye mun de fɔ Mahamudu Diko ma kunungo a ye mun de fɔ Buye ma kunungo ne ni an k'o lamɛn n bɛ segin ka na commentaire kɛ i ye. Monsieur l'animateur an bɛ dugawu kɛ Ala ko silamɛya kɔnɔ k'an ka balaw kunbɛn ni dugawu ni sadaka ye oui silamɛ ka banburu ye mun ye n'a ka kɛlɛkɛ fanga bolo marifa a n'a ka basi o ye dugawu ni sadaka ye Ala k'an ka jamana kisi
ala ka nga jamana tanga barka bala hali bi ala ka do fara barka ba sungalo barka mai koso ala yere jaji kama ni kira Mahamudu kama ala ka nga jamana ingisi do yere ba fo kuma la nyame dina nyamo dola dabolo Usmani Madani Haidara yafo ako wallahi yafo palela ko nga jamana intefiri ako jamana intefiri ko jamana intefiri ni mo mi go jamana lafiri abeki ko me ba ta kamulla sanga jamana ma amba kalamao no luti la mo malarawo amba nda bila dro me mo bora kalamao mo ni dugo silamia ka bambula do ikana ikuna ka dologi bado ki bi dugo silamia ko ko silamao janga ite sa ka do kasange kuno ane kaburu ala bi la maloya o luti la mo ko masira ka maloya anya ne 2007 afora badala bugu misila yoro dola ko do ka yote kasai mo do la kububuko yuka dologi la bokubuchi an faw ne fatu mola yiso jabi ani ne fa mo ke flauda ni sira wala akuye trompele uye njamfale nteto akono ani piche abaka misiri kono mais iye mu fo sisa mbaka la makele koro do ba fe ka laboni wotu koye ni kele ni akila idara ga kele do do yere ya jate bina ko lule ni dina kaka ko lule islamiye silamiya te tro ko mbe qur'ana fo do fana yo do tro ka fo dina nyamo ba fe kaninge depuis ko la famille kera dro o ko de la famille fana nege sama dabe sama ngo do ye silamaw janfa ka silamaw jolimi ko de la famille kele wulle atete wuri takadi do ma 100 millions maji sokra ka pardo ko ka tabuna abe do bologe bora ko bi ko de la famille ko la 100 millions ani pardo kuraw ka silamaw la murti ni kebe silamia kele to silamia kele kana suro femina nebo kalama ambe silamaw do fana do ya ni ko eta ka fe utarafu atete muso yana logo ko lo istara ke we fendo be ko kuleta ko foi te sira bali ko ka wori ge boroko no wori do na boroko no ka do silami na ko ma nebo kalama mari silama bete de ibana la silamia ko tinya fendo be ala kana ga shanga de na barika be jamana ina mona jamana to ka nyogon fa ko we mali bolo sena gadi bamara jo manila jo fulaka jo maraka nalumai afa unan to lo masama mbinye nge jamana ngono ko to jamana ngono jamana inte furde mingi mo mi gobe sala ma tromper ala bi malaya brifini bi kana bi kana antara yo do la mali sala ma ko tanga kuma ide am tofo bani hasbi mode haidara mfaye kira mode nye wala mbora kira la oteo jikuni mandele amma kuma dula Usmani Madani Haidara merci beaucoup modini telu modini haida modini krosu ala nyasira ani tinyatigi atem mo sika to mekele na shuro fena ni mumba kana bolose ne kalange sali musona fe ya misra aswan kato sa aswan du santre utuya da kuya mo sakila na la wana jonta ala wana kagila ulumma kele unde ko kube Usmani Madani Haidara ko wadia ude tumate ga jamana isi har ne rebelu ko ina ikala ka kutuba Qur'ana ka kuma kanda ka ci rebeluma Usmani rede ko wallahi tallahi shi yasaba ko wahabiya munun ba ka jamana inci ulute jamana into wahabiya ci bolo tuni après munun ba ka ulusi nyare rebelula ni kiseye wasi wahabiya be kaso ba be ciya ba be yoro effectivement ambu yoro mais munun be wahabiya labi ngo tumena ba go domina kadriya de tumubolo wala hatu mubolo be sebelike ambe mo do donc voilà le problème maintenant c'est la mau ko ka vote kasai c'est la mau ka kumate oye madama udo ka kumaye parce que nebo c'est la mo kole udo tro bentana iko ngana mo tana to ye no lu de la ka fone ko Soumaïla Cissé te wordi mo ma ko da to lu te ke Soumaïla Cissé fe bon munu be faso ka worta ko to fangala ka ke boroko no ka duma oui librement Haidara ya fo shi no en français en bambara tamani morike Usmani Madani Haidara merci beaucoup ako ama foko mo gada sigi misila le kata fo misila aya fo fana de tuma fo kaba mami la ba fo tela il a dit en français en bambara malien de katika katinaka faso jojo de kiga bigi mojo gala ale be voter aka katina babolo abani ni malien be fait l'intérieur comme l'extérieur be de kaga ni de la de kanyi ikanga fo Usmani Madani Haidara merci beaucoup mais modi munum be fenwore ke
ambe nyondo jikekele munu be jikele ngona be nyondo sikando ambo lu molu do ka kenema dombe uye kono da musoka udo de silami yo katemanga niko maleo ma vraiment ngana fitina ke ngana fenge mais niko doma kanda mi be mali kono 28 kandai enego habia dronde bu novia iba sur chrétien be donove catholique protestant be donove silami wore be nove ne tore Mahamud ibn Abdullah ne tore yode ne kalange mesali besu asista nere robi na madumunige ninga sunkire donc silami ka kumate nanye mogo dota munu mboro kalama ka bo be ka silami ya fere million ni milliards la dofu na ulla baka kakalondiga region gono de ambora moti tumbukitu gawo ambora tali kundanga ove ambora situation gawe ulu dina mogo ko kuma mi fle ni ulu be tawote me ulu mafoku ka kande kasade e ulu tofo silami ya nani munye ka wa amru bil ma'ruf والنهي عن المنكر اي مغول لدي كتاشني مانغا بسلاميا من اي كتادغو كتامبنا منا كوكي كسلاماو فيري اي يمو سلاماو كاغا وي كالوندي كفو دينا موكو كوكا كاندي كاسادي يبسيغا وتيغي يتادي كدمباي يتادي كالاندوي ميتيسيغا مالي سلاماو بفيري كاندا دوما كوم مونكا ديبيسيت بلا فندو فنا فينا او سلامي كلام فنا سيكي مورو جارا تيغلين بولابي parce que seki morbo jara be atolo bengana o sila ni kelen numero seki morbo jara ko ay l'exige fere ka duma abuka so basi brile mbaka we muslimi ya nafriya l'exige we la mobili l'exige kura seki morbo jara o tigila mo ni le fangala o ya tete tambina ka susu kwa kolo seki morbo na ya susu jango bene ba susu mo wele bene ba susu ambe ka kondino kawa o diato ko mo tishika doko fule bagabe muslamu ta cheha munum barako ke ambudo ambuka sorodo ala kato jamana inga sumaya nama sumaya mbera pendo finyana dina nyamo ko fana do be nyango yule kuleta organiser ambe modini doni ika nankana ni ka Qur'ani ka wal hadiya ni ka kitabu ni kuleta kele nyae mo fulo mo na kulwa ulo doni do eke mo moli ka toro katu yele sembe do yele ko kuma ka ke transition president jina nyamugo alimami udonne do mali ombudo do ko kuma ka ke premier ministre uye fengile mbone ko yekele ko lige fo dina nyamugo ko uyuka mo do sori ube senila ube nisila kitila o mo Buhari bien uba fika jamana ila afrique jamana indefri au debe malo ele ka bifili medika parce que ni el silama u jafadoro dewla min bela beji e mali silama u mishiri ko nauna be ya famu ne ba fa ngai ya fa silama ma silami be ka kuma gandele ne kele meska kuma ni mali député be to ko ay tise e meska kele meska kuma ni journaliste be to ko ay tise o de kera voilà donc député fa ni question mi be ngata voilà jabi voilà chien bangena chien dugu jara mbadeu Mamadou Hawa Gassama ni yale kile ndi kumakanyi ayemi fo buye makunungo iyome ayemi fo Mahamudu Diko makunungo iyome ayeni kuma kile ndi doni bi ko fo Aidara Fanama ayeni kuma kile ndi doni bi ko fo Aidara Fanama ola ibadon Mahamudu Diko ibadon ko buye ibadon ko Aidara nunu ye mo minye mali kono bi ne ala sona ni nunu yu tegadi nyogoma mali ti yogo yogo nga o nyeba la bi nu sere ka nunu fardro bi mali soro ka ko sakoy nunu doro li tora nu sere ka nunu soro ka bo nyogona bamano ngoni koko perna basabi dungro so Mamadou Hawa Gassama horon yo horondi irabi kuma ibi horonya kan foi dala oye wale kuma kawni nga wale koni ote ede joraka Haidara tam obeyome ede joraka Haidara tamani morike horo merci Haidara me bi itala kadi yeleme termu mi iyata ka fo nunu makunungo iyo termu kelende ta ali jengani tala kanu fo Haidara fana mabbi anga sabali nunu tu faso fede nunu tu faso fe na kafe nunu de faso jolowie nunu de gogo president nyini
yoro jume jamana jume ne bisa kalfa nununa nunun wallahi hali dutiya makanga kalfa nununa nkalena alala kuma te jamana ma tile flaina bara min fana mena sena nadi ka ngunuma no de ka foko gorojeganiya ko o kelaw be sena bi ko tewo noko asiranga hakilu lakunu ka famu do la nati bi ko ti gorojeganiya ko kele amena noko gorojeganiya ko kele joni folo ya damine de nterike ni to don mbi segi ka fo inyana ko mami nya damine mali kono ya Sherif Ousmane Madani Haidara depuis 98 99 80 fo 600 Haidara bi goro jigani ko kele abala bi ko tesa ebi ki ka bloki de fara bi cewde ya kele ke kunungo naw tu farala o kan bi ba sura kele baratew Haidara kuma na ko jogo fa laba nana kuma ako yela ministre de la éducation ministre bemi yela ata kalma min bala ka ke jamana kono wa mais emi miki ga bloquer farabi o don ya soro e kumbemi e kumbe aventure de lawa e kuntara lagina watali Sénégal e kumbe Burkina watali Côte d'Ivoire tali kumbe Libye e kumbe Italie de wa e kumbe Mauritanie de wa e kumbe Mali kono ya muna e masonga farai balma ke ka pourquoi ima farai balma ke ka akotuma mina anga jogo anga defa mimi ka ke jamana kono atibe muna e masonga faraka muna wa nunu ma kelonde kunungo ulude Haidara fo fama ka do kasola ulu ma kelondu ko pourquoi ko jogo kanya muna jogo kanya o kama uya do kasola muna jogo kanya o kama uya fana muna jogo kanya o kama uya badani muna jogo kanya o kama ukukaka shikongolo ko fuka soro ka libu kata moruta ka domouta kontro tigu subie tigu ta akama pourquoi ako jogo mais bina awna na ko abno jogo défend ne jamana jumenye ni mu moya nasuye ni mu adamadiya fasuya yi me anga mo ka chiedi ama nantu farla nyon ka malin kono ka nyon tega mine eska sera mema Haidara ni tunde mena kungo bi kele kuntike me bi kele rete an ni yoro amu so amu o kele deke amu go ban ni yoro la amma o soro ambu o kele ke o kuma na ma turuta ka da dina kuna nakabi marche organiser ko gorojegane ko c'est vrai okanga ke na naw yake ayo jija aka dafa de surakari jamana ka bi arabu jamana una bi arabu ka masakedo willedo bi ako muso re ka disabiri ko ate qur'ane kono aywa ne ma fode ay ta journalu laje mo arabu surakanu ka masakedo willabi abiko kuma fo kuno foni qur'ado ne bo fo afseke ma do yalla menga ne ba fo ko muso ka disabiri akuna ko ate qur'ane re kono fiyo ko tiye yerete okumana ni na kanga keleke rodo soro la de ni conférence u kanga organiser ni ya doy ay wili parce que ko muso ka disabla u ka meshi do okuna ko muso kana suturable u ka tab daba nani na anga nye turo ula ko aw muso kana suturable u ka ministre do ko muso kana suturable u ka burinu do ne ma fo aba fo bado abini koy kalamaga temeneka okumana marche organiser rodo sorola ni jihadi kala do ado sorola ni dine go kolo do kala de do ngwa do sorola o kanga fo fanga hakili to ala musokoroba ru chokoroba munu bi sokoro no te ko kalama wa ko de flene ka wuguba billahi dine ko kelete en kalena alala ni yoro ko kelele do o kama kuma minna ni gasama yi nyashika mamuru diko nani ka way banin tolata kanga mabaw doya lede wele blaidera ma ko maba doya di maba burja mi mise na nga feretiga ala
o tara kata lajɛba kɛ duma misiriba da la o kumana maba dɔgɔ min bɛ senna ka dabila maba dɔgɔ min bɛ senna ti jɛni a ye bilen c'est vrai solution kan ka ɲini a la sabula n'i ye duga ye maa kelen su kunna kana fɔ wuli ka bɔ karisa su kun a fɔ wuli ka bɔ an su kan c'est vrai c'est vrai mawludu in na sisan Aruna Sangare bɔra ka kuma a ka kuma kɔnɔ a ye Buye tɔgɔ fɔ a la a ka kuma kɔnɔ a ye Mamudu Diko tɔgɔ fɔ a la Sherif Usman Madani Aidara ko ni kumakan in kana tɛmɛ télé la a kana tɛmɛ radio la a y'a ka radio wele ka tila ka télé wele ko ni kuma in kana passer a la a tila ka Aruna de wele ko Aruna taa télé la i ka taa yafa ɲini tila i ka taa Mawludu kɛnɛ ka kuma min fɔra Mawludu kɛnɛ ka duwawu don i ka tila ka taa i ka yafa ɲini a ko sabula a ko cɛkɔrɔba ko ne fa don n ka seko don a y'a fɔ nin fɔcogo la tan mais pourquoi mun ye ne bana mun de ye ne bana mun de ye ne kabakoya waati min na ni Gasama tila tuguni nin ko in kelen kɔfɛ même pas une semaine Gasama wulila k'a ka kumakan kolon ni ngalonbaw fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ ka pousser ji jukɔrɔ ka taa nin kuma in fɔ Aidara ma a ye Buye tɔgɔ fɔ a la a ye Mamudu Diko tɔgɔ fɔ a la o nɔgɔni fɛ aw fana tun kan ka wuli k'a fɔ ko vraiment Gasama ne tɔgɔ bɔ i ka kuma la ne Buye tɔgɔ bɔ i ka kuma la ne Mamudu Diko ne tɔgɔ bɔ i ka kuma la sabula aw ni Haidara de ye kelen ye ni Haidara nani i ye ne Mamudu Diko nani Mamudu Diko ni Haidara de bɛ au conseil la ɲɔgɔn fɛ i ka dangan don aw de ye au conseil ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn fɛ aw de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ɲɛ jɔlen bɛ aw de la bi vraiment i yɛrɛ ɲuman k'i dɔgɔnin mais pourquoi tuma min na ale ye sera ka intervention kɛ k'a yira Aruna la k'a fɔ ko Aruna Sangare i ye ninnu tɔgɔ don kuma kɔnɔ n'a ma diya mɔgɔw ye na i ka sigi i ka yafa ɲini ale Haidara yɛrɛ tilala tuguni ka yafa ɲini mais munna Mamudu Diko e fana ma sigi ka ni yafa ɲini pourquoi o de ye ne dabali ban Haidara ma ni ɲininkali kɛ ne de b'a la ka ni ɲininkali kɛ munna e ma se ka nin kɛ ne kan tɛ diinɛ ko ma yan dɛ la ne kan bɛ mɔgɔya taga sira ma munna e ma se ka bɔ k'a fɔ Gasama i ye nin kuma min fɔ Haidara ma a ma diya n ye jango ye n tɔgɔ min don a la Gasama n'a y'a sɔrɔ i bɛ k'a fɔ ni ne kanu b'i yɔrɔ hali misiri arijani bɔ i ka taa yafa ɲini Haidara fɛ ou bien n'a i ma se o la a fɔ ko nin min fɔra ma jɛni a ye bi n tɛ jɛni a ye sini mais i m'o fɔ dɛ an ka imamu i m'o fɔ e de ye o conseil ɲɛmɔgɔ ye i de y'an ka maakɔrɔba ye i bonya b'an yɔrɔ toujours an bɛ segin o kan an b'o fɔ ka tila ko kura tuguni ka n'a ye k'a fɔ laban in na ko papier dɔw b'a la ka plan Segu ko an ka mara b'a fɛ ka tiɲɛni a papier dɔw kɔnɔ kow ye ni o de ye ko Gɔrɔjɛganiya ko bi a ko kɔnɔ n b'o kuma tan ni ka segin Gɔrɔjɛganiya ko dɔwɛrɛ tɛ jogo tiɲɛni de don koyi jogo tiɲɛni de don mais Gɔrɔjɛganiya ko n bɛ o walawala dɔɔni sabula anw bɛ ɲininiw kɛ anw bɛ ko caman kalama kow kɔnɔ ne ko aw t'a kalama pourquoi aw ma se ka kɛlɛ kɛ feuilleton min b'a la ka bɔ télé la munna aw ma se ka kɛlɛ kɛ ko Mali télé national an ti jɛni a ye ni feuilleton in ka bɔ Mali télé la munna ne kalenna Ala la feuilleton si tɛ yen min bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ko min ti ka Mali éducation tiɲɛ a tɛ yen feuilleton fɛn o fɛn b'a la ka bɔ Mali kɔnɔ a bɛɛ b'a la ka Mali éducation tiɲɛ a bɛɛ b'a la ka denmisɛnninw tiɲɛ tubabuw ka hakilinaw don kelen hali a ka da u bɛ dessin animé min bɔ n'an bɛ taa k'an denw sigi k'u ka dessin animé filɛ télé la dessin animé dɔw bɛ yen bi u bɛ ka cɛnimusoya kɛcogo de yira a kɛcogo cɛjuguya i bɛ min yɛrɛ miiri de u bɛ k'o de kɛ k'o don denmisɛnninw kun na parce que munna u b'a dɔn ko denmisɛnninw bɛ ka dessin animé ninnu de filɛ n'o ye wɔkulɔni ye o yɛrɛ k'i bɔ yen a kɛnɛ kan cara k'i ye mun ye e t'a dɔn ko téléphone b'i denmuso bolo wa e t'a dɔn ko téléphone b'i denkɛ bolo wa porno min b'a kɔnɔ est-ce que i b'a hakɛ dɔn
bon e bina foko a ko ti de no fe ka yala wala eta no fe ka yala mais hadira tungo ko jogo bla do no fe ka yala ko de bi ka dinga garde corps pourquoi o mo son ko o jogo ke garde corps yi ka hadira de o jogo ko kelela pour que aka yala de no parce que etna se ka yala no fe donc ni e ma se ka yala jogo yin kum yala no mais ni ayo jogo keledo farkolo langolo bla la ko aka yala pourquoi ni farkolo langolo bla la tumu mana soro na ata dunye katene muna bon bibi na téléphone bi ma o ma bolo bi fona kera dambe tigi yera dona kelengeleni fona kera o mo kelengeleni no tem fellangolo ba be ka téléphone no bu tile ko connecté o ni mo be tile ka kenyo ko fe tawne muso bi nyon kanu réseaux sociaux ka fam be fe furu bala ka sa akono furu bala ka dla akono ne ri afo amba kalama yere ba kalama ola anga imamu diko conseil nyamogo bora ka fo ko fe min bi jamana kono iyo kuma kun kori na manye ki o kuma kun kori alhamdulillah o kuma na jatemino de beke wala ministry borno e premier ministry sumele bube ka jira ka fo ko min bi ni ko in kono o nyeni yoro munu bi ala wele kabla belajile madina nyamogo be ka wele o kuma na wele blala aw ni ministry so inka sigi min bi ni barala yoro min bala min badi aw islamo ya aw ka fo o ka bo ala wal man no tedu na bebi dabla shegala abeka dabla yere bashi fo itala naw ya ya ashimai abebi bla ube naw ya yoro do kan yoro do mai ni min mai o ka bo ala ni na shimai abebi bla fana na gila ko banu Silama be kele ka chinyere no fe na ya ka chinya soro ka ba kele bemi donc ambayi anga conseil nyamo bora ka bi conférence do organiser aforo ko bora ama vraiment o ya soro dina association beton labene lo amina no ko iga barakeleni mais de fait que abora ama kuno foni dira fana ka fa abora ama mais muna anga o conseil nyamo mason mununu mimbi duguma pourquoi amaso ko mununu kan ko lasa muna imam muna emason ka mununu kan ka lasa parce que mununu kan ye jumenye mbofo mununu kan ne ko dina kote koy politique ko redu dina kote ko politique ko redu o kuma no mununu kan mi duguma de fait que islamu yuka tiya soro kaba pourquoi o mason ka mununu kan lasa muna ama dabla mais otla tuguni kata nyogonye ka nyogon dalaje bon koroba yira min forani ko dina ko te ko politique ko do ore nana bangi ka ke chinyi je bebi ko le fo ko politique ko de do dina ko tebi sabla aw ni fanga min bebi aw no talaka nyon kan fo donc fon ba to bi chi obori nyani wa dina nyama fon be ikara wa biya yo ikera torgatigi yewo ikera sirawo sirai ashima songata abe ashima songata ikera wabia wahandanwo ikera sufiyewo ikera torgatigi fonfewo ashima songata imamu uyito ikelena de parce que uye kasa mi meko inofe etunga yirula ko kasa ko chiete ere tunkango yira donc ni o yirali no mata kefu onana kede ni politique ko yi vraiment kuma shuli do bi ka se islamay dinama ni ere ka wuli ka joy akaka ni ere ka wuli ka joy donc ola an talaka ta politique mo de ye eno fe dinam nyama shiti krefe no ye gasama min ta faso fe faso jugu no ye Mohamed Ali Bachili min ta faso Mohamed Ali Bachili ni akakuma cela veut dire abine de hundi ni muni e sanani de ke ibeka ka fangala mashime hali so kame sanani ibeka ka fangala mame hali so kame me bi sankele to mi toranu i boala de i wula ka fam beke shoni makoroni che sabalisa mo imam mo tika saka tika kela ishi donindo donc imam halibi min bi fodro ay sabali
donc ni yoro la imam ira nyimana ko idoke Sharif Usman Madani Aidara itunga yirabbi se Aidara ma ikaya fa nyine afe awele ko ndogo ma nyine fe ikaya fa ma anga temena nga badiya na nga silamaye ne bu ore nyine imam fe parce que muna mo ye sigara fon fe nabi ore na kana ju o sigara muna o sigara ko ni koyi ko dine ko te ko politiki ko do donc imam kelen aka wuli ka jo afrani ebi ka salamo to bela no munu bi no fe billahi o conseil nyamo o ti fe de billahi o ti fe wa mekla ka fo o ti fe mais en tant que fle kuma chamana kuma do bi amulu to sabla muna koni yayi ko dina nyamo do bi koni yayi wulu mason ka yeni kenaka ku yo wara mina fama obolo parce que da wulu mason ka yeni kenaka bide o dina nyamo yo wara mina fama bolo me kunu awni fama tun kadi kunu o kuma na aw fana tun yo wara mina bolo kunu aw fana tun ni fama tun kadi kunu awni ibeka tun kadi kunu awni ibeka muso tun kadi kunu aw de ko vote ka ke ibeka kunu aw de ibeka soutenu aw de ko ni mami makafe o ti faso fe aw de ko ni mo me mo vota yo ti slamaye aw de ni befo o kuma na warde di aw ma bi mi aw na tegati nyogombulo bi ko ni ati foi di aw ma mais mo mi sigi no dati ko era la aw ko wardira uluma men bi mpa oroni kuna o war ko don na tawla mbabe fese wardira sira munu fa mbabe don tu fukaba akuma kan bambulu fukaba avocalu bambulu ado video ere bambulu beshi doni do ha besu doni do fana wala imam idoni Sharif Usman Madani Aidara wele kwa ka yafa imam sabla kasa mimbala kana ore na bangi adama de nyekoro na foro ko dina ko kelete ko ni poti ko kele o de fara na ye sabla bayi to ikelena be de to ikelena o bayi to ikelena muna o sigara ko dina ko te una sigara min na ore na kai chin wala ambi o nyini anga imam fe no e conseil nyamo me kele no do tuma do la munu be kele ko jukoro ante jigi ula sabla o conseil reka manda bana ka ba donc place ni ko kelaw d'abord ka ba do yara ba do ni alach utna ke o conseil rek kono ble jonga nyamaya o kelaw d'abord lente sa na ka haramu hali bagadaji sugu nyamaya o ti di ble jango o conseil jango kata se ke kayi amamuru kono o ti di ble o bana jamanai abesigi se nyuman kan na ala sonama sino bato ay kunu dorom akaw nyeyele ay kunu akaw nyeyele wala mi min fo aw nyana politique mo mununti fanga kuray no fe ulu de bita fara awka parce que ulu ba nyini ka koy wuguba ka kekele e chiebe mi sa chiebe manga chiefo chiebe mi mais na on bagara ko ni meke on na ba nu sajadi te karabenta na bi fera fon fen ke ya pas de problème an la benendo do wala ta kuma o de lembe journal su talla ko ta jula ka tu goshi ko ta jila ka tu fa ya pas de problème an kon la benendo an ti kuma ko mi to en ko ya anya makun an kuma na be an ti to ya an be bita wa an bala fo yoromi faso nyambe de tay donc misri kana ngaran frère ma kani mo kelen foyer kay ka foyer ko kay ya fama men bidi mo kelen foyer donc mba fo anyana Abdul Nyank komi nyam ika korofo la ego ko do kan ta ya fanyini do fe Abdul Nyangi grand frère ere kan ta ya fanyini Aidara fe sabla itu nyanga londo da Aidara la itu kuma do fo Aidara ma munu te chie ina na donga fo ko chiete pourquoi ima bo parce que iya fo ne ka kuma chama lame ka teme ina ratibati ko do ni nyona wakati mina ibora ka fo ego ebi chire no fe
e ko bi faso joli de no fe e ko ni e bi malide nga kele de la e bi citoyen nga kele de la e ko donc ni e ye fen fo ni ya tie dondo mi ni na so ko tie te e bi kla ka bo ka fo malide ne Abdul Nyangi tunye ni fo awye me ko fe na so ni ko a continue to wala de a tie tunye ni e bi bo ko fo na fo. Je pense que itakli bala o vidéo B à son B abi bebolo fana c'est pas ka fo ka bino latin mais de fait que na kana tie don muna e ma fo e ma boka fo e ka radio la e ma boka yere ka vidéo la continue ne voix drama kwa ka ya fama. Je pense que Abdul Nyang serabi bolo grand frère e ka fo drama kwa ka ya fo e ma kitinye mi fo ko tie te dia ka me e ki ka kuma kan la bateau am ñogombolo journaliste neko mo min ko faso ka jo mo min ko jogo ka dla mbaw ñin ngane alay yena am ñogombla ya journaliste mo min ko jogo ka dla mo min ko shweni ka dabla mo min ko jane ka dabla mo min ko namara ka dabla mo min ko fadin konya ka dabla mo min ko mo faka ka dabla na fora bi ko de kere chini kala ye jamana mbemi Haidara nana dugu kolo kan ya Mali kono ya malien citoyen horon dedu Haidara ye wajulu damine domi kase bima ama kuma fla foyfo ako jugo dilani aw ne alachi o Haidara o sara chugo de ka ken ye malien bolo non Haidara makanga sarata malien bolo malien makanga Haidara sarata ni chugo le fio mais outna dombi ne Haidara tara domi de aw bina do ne Haidara min ni ko ba ke Mali ka kan na fulo bo combien de millions ka do Mali ko dafi ko afaso ka wuli ka ta fu jamana ko kam ka ta beni kele yino to abu ka Mali gouvernement dalen to ya ka wuli ka camion chargé finu furawla ka ta di anga réfugié déplacer mu tara yorawla ka wuli ka yatima don demeya ka wuli ka kasura don demeya ministre munun datugura kasola ku blaka bo kasola ya Haidara wula ka intervention ni fe nunu bela jilek Haidara mi docteur sojo afasola don bala ka frake ala Haidara mi gidron dara afaso bala afaso momili bala ka bule aka Haidara mi université ujo afaso yi Haidara mi iye kere sababu ye ka bara chairman di malien do ma Haidara mi intervention ke ma chamanga to adambila ma chamanga to ka horonyala Haidara sara chuko makanga kenyere mais am ñogombolo doni do namita ciubi bangi mais am saru aw kana ko ciike ko namusoy kabla aw ko lokoro sokono ay bo akaw ka ciye fo mo fakana nani mo bakana nani mo shidda me kana la goshi na ayaw ka ciye fo maître Suleiman Jara an karamogo do an furakele kala badu an ba fo ne karamogo aninga nyama joila Alassane Fomba ifomba metla ka foko ifomba Alassane Fomba mbifu ki wali nyumandon ale dekara sababu ye ka amsa sigi joila ludi ya chefolo ye munu ya tutike o ninku mu janfa abada makoro mindo amba fo ka do ke ayi ka do nyini afa an kono nu dewni fo ka do ke anye an fana bi do ke o yala ko keneto ankoro o be Haidara no fe unni anuka na folo mba fo nyana ko jija nous dans second Espagne amba fo nteri amba fo date folimina Moussa Doukouré amba fo radio citoyen numéro 2 ko badani na amba fo professeur Ablaye Karabenta kumatiki Karabenta radio citoyen abi Bamako ya alhamdulillah wala Suleiman Jamtene France amba fo dante folimina Sazama Demba
Guinée équatoriale an b'a fo Serifou Jeli ka fo ka wale ɲuman dɔn an kanubagaw bi yɔrɔ o yɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn k'u bɛɛ lajɛlen barikada wala aw balimakɛ aw denkɛ kumatigi Karabɛnta an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka tila k'aw bɛɛ lajɛlen barikada n'Ala sɔnna ma an bi kow fɛn o fɛn bɛ yen an b'a lata dɔɔni dɔɔni k'a di aw ma insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.